ka fo ka wali man do ka sawani aw ka barakataw ye ani aw sigoro yi ka beni bi tarata doyan ye janvier kalo tile woro samba flani mugoni woro do lala kuyati Samaira ini sogoma nse yere sira ko ni bashi tila bashi foite na yere mayadu bashi foite alhamdulillah nse isanugo ma di maya ka kene alhamdulillah Samaira ka folita ka nyeshi la meba je kuluma kene ni ala sogoma dunu kanumbago malikono ani malikoka aka jashiri flateli jabrani yere kanumbago ka bela jilimfu ka sanganu usigoro yi anu ka chakedaw yi ka fo ku bisimla ka jabarani so mandi Shirifla TV koro ni sogoma dunu jamuka ni udi daboto e kasika unisondia ani kula kunafunia lala kuyati nabu chogola aiwa bamano ko kumate kosabe koni keto ye ka shenta to tewla fe nyangma jige wara na ye ebulo mini da wonda te kini ote bajite wala dugu manjera kosabe me do ke nyonye wallahi jango alaka sika cleara dama amina ya rabbi lala kuyati alaka cleara chaya amina ya rabbi alaka ampojo gria amina alaka kene sabati amina wala lala kuyati akudo umne ande ko imbla dagri dala kosabe bi tarata yi adola nyoka chawu uka chawla kosabe wala anatemeni jemnganye aiwa Samaira yananga tan jemkan nyefe ande me baje kulu jemkan konna na ngumunte sansoro juru koni o nouveau soleil ka produit keren ni ala zaraw fuka fara NSK anya fongu samba flanu nganu woro o ana o te keren ni TNS ni o te nouveau soleil o la mi singata anga technicien fanfe ame anga TNS premier mi ka soro ka singana akadi kojugu Nebia gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye den min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye kuyate ni hunye ya fo cogo mina dugula o da gafsha na da hunye o siratigɛ la ne la kuyate ni hunye ani anga dɛmɛba jɛkulu olu ka yafuma ba la produit ye ɲɔgɔn na n'an bɔr'o la Samaira an bɛ taa clip du jour la kɛ o bɛ bɛn Alpha Sanogo k'u ka falaw naani u b'an bolo kɔrɔ yan sɔgɔmada in na Alpha Sanogo o ye ne balima ye dɛ o y'i balimakɛ ya aiwa an sina fo tuma kar ɲɔgɔn na sɔgɔmada in na Sanogo kɔni bɛ Sanogo la yaro ayi ni y'o fɔ a dɔwɛrɛ tɛ bɔ kɔnɔ Sanogo tɛ o tiɲɛ ko de dɛ kosɛbɛ baasi tɛ an bɛ taa Alpha Sanogo ka nɔbila ɲɛbada ka sɔrɔ ka segin ka na ko o bɛ bɛn kosɛbɛ
ma munege fala bige sogono fene fala bige sogono barala fala bige dubono jone ade humi do kalana fala bige manyo mabodela dumini manamo dumini bigi wolo de uma fala dume akabarawula ni fala dunya barabula de ka bige dumini na ibo kumagame lado majuku kumagane ibi mune kono na nititeme kata nega barala fala bita aga barala abigila tumanarena karena abidumini abasoro dumini bana fala bitu pomajula fala bitu yoli yelila fala bita bilonala abisidi pomajule siginyo mana fala amadari bido siginyo na bedumini ta kubino di chita fala ma la do majuku tumi munege Lala Kuyate Samaira maa kan ka jato fɛn minnu na ɲɛnamaya kɔnɔna na Lala Kuyate fala ni naani ni o sen bɛ o la Lala Kuyate a man di maa si ye i masa ka tɛ da k'i to Lala Kuyate o siratigɛ la minnu ta taa mɛn an ka hinɛ olu la Lala Kuyate bawo maa tɛ a laban dɔn Lala Kuyate o de siratigɛ la suruba bɛ to k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko bɛɛ ka degi sen saba taama na Lala Kuyate yanni a don cɛ o la an bɛ dugawu kɛ masa minnu fatura Ala ka hinɛ k'u ye amina yarabi an ta ni walitaw Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na fana taw bɛ Ala ka sija ani kɛnɛya d'u ma Lala Kuyate an b'o dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ka sɔrɔ ka kunnafoni bala ni ka sɔrɔ ka o jaso n'Ala sɔnna Samaira n'an ye an ka rubrique info ta n'o ye an ka don kunnafoniw ye an bɛ essor dayɛlɛ n'an ye essor dayɛlɛ Samaira i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni dɛmɛɲɔgɔnya ye ni o ye solidarité nationale ye an ka jamanaden minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la diaspora malienne olu kɔni ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ kɛ ni CFA wari miliyɔn 200 ye tiɲɛ don Lala Kuyate min bɛ tali kɛ Abibu Sila la kosɛbɛ maa do a dɔw la i y'a tɔgɔ mɛn bawo ma wɛrɛ ye sa u bɛ bɛn cɛ ma nka ma tɔgɔ mɛn Lala Kuyate o dɔw la o tɛ sababa ye bawo ni da tora Mali jamana kɔnɔdenw la minnu ta bɛ bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ cɛba in tɔgɔ alo Lala Kuyate i bɛ to k'a mɛn ka caya olu siratigɛ la Lala Kuyate chèque géant do min kɔnɔna a sɛbɛn bɛ a kan ko CFA wari y'a fɔ cogo min na miliyɔn 200 Lala Kuyate ko k'o ta k'o di Mali jamana ma a ko a dira maa min fɛ n y'a fɔ cogo min na o de ye Abibu Sila ye a taara ka di Musa Atayɛri de ma Lala Kuyate o de ye Mali jamana minisiri ye min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ka lahala ma minnu ta mɛ bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a ko Lala Kuyate baara in kɔni n'i ye a ta ka lajɛ dɛmɛ de don min taara ka kɛ tungarankew fɛ ka ɲɛsin o faso ma Lala Kuyate a ko a baaraw ko ni a sɛbɛkɔrɔ denbaya la bawo a kɛra nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ a ko Musa Atayɛri kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ Aluseni Sanula ni o ye Wagane Cuala minisiri ye Lala Kuyate o fana tun bɛ yen f'a ka se maba wɛrɛ caman ma Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Abibu Sila a ko ni a nisɔndiyalen a ye kɔrɔfɔw ta Abibu Sila ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate a ko nin kɔni ye olu ka dɛmɛ de ye Lala Kuyate ni ka taa ka ɲɛsin ba Maliba ma a ko bawo n'i ye nɛgɛ ta ni k'a bila kan kelen don a ko Lala Kuyate olu kɔni o ma ye diɲɛ fan fan fɛ fɛn tɛ fɔ olu ma ni malidenw tɛ a ko Lala Kuyate o sigatigɛ la n'a ma ɲa k'a fɔ ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la a ko Lala Kuyate olu ka dɛmɛ ye min ye ka se k'o ta k'o kɛ jamana ye Lala Kuyate madama an bɛ waati min na bi o de ye nin dɔ ye a ko a dɔw la Lala Kuyate ni ɲɔgɔn caman a bɛ kɔfɛ ka na a ko ni Ala sɔnna a ma a ko Lala Kuyate o sigatigɛ la a ko a ye a yira k'a fɔ Mali a ko du de don a ko du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ don a ko madama ni gɛlɛya bɛ du kɔnɔna na a ko duden bɛɛ lajɛlen kan ka se ka dɔ kɛ jango ka se ka du bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na a ko Lala Kuyate nin kɔni ye olu ka paara ɲɛba ye a ko Musa Atayɛri a taara ka di ale min ma ni o ye tungarankew tɔgɔla minisiri ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin ko na se kɛ sababu ka jamana dɛmɛ jango degun ni gɛlɛya min bɛ anw kan nin waati laban in na madama lakanako bunakun kan fo ka se tajiko gɛlɛyaw ma Lala Kuyate
cogo min na Lala Kuyate an ka se ka ŋɔni ba bɔ an senna ni o ye Lala Kuyate min bɛ tali kɛ haliso ni sanu la o tɛ waga ne cogo la minisiri ye wa ale nisɔndiyalen ko ni ye nin sɛgɛ in minɛ k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate dɔ fara dɔ kan Lala Kuyate ko ale bi ko o tɛ tiɲɛni kɛ a ko nin kɔni jaamɛ olu ye wa o bɛ tɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fo ka sanga ni o ka dɛmɛ in ye Lala Kuyate k'a yira k'a fɔ nin sɛbɛn wari min filɛ ka taa k'a di o ma sɛbɛn wari miliyɔn 200 a ko a n'a ta ni ka taa bila jamana wagane kɔnɔ ten wa a n'a don donda la da min Lala Kuyate ni jamanakɔnɔdenw bɛ se ka bɔ a nu ma Sulemani Sidibe ale ye kalamakalasu dabaji la ka fasiri kɛ ka bɛn ni histoire ka bi bɔli Lala Kuyate i bonya b'a la Samaira an ka tunkarankew kan ka fo ni bonya in na nin ye faso kanu ye nin ye faso dɛmɛ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'u sara a nafolo taara yɔrɔ ma Ala ka caman bila a la Samaira o b'a to an bɛ indépendant ta n'an y'o ta n bɛ tali kɛ an ka kungo ni ji lakanabaw la eaux et forêts olu dagayɔrɔ dɔ o kɔni bingani wale tigilamaw ni o ye Bamaci tigilamaw olu taara bin o yɔrɔ kan ni o yɛrɛ ni Bamakɔ cɛ tɛ tɛmɛ kilo 30 bɔ ɲɔgɔn ko kan min sen fɛ o kɔni ye ni eaux et forêts a cakɛla 2 o kɔni fagara kelen kɔni o tununa maa dɔw fana joginna Lala Kuyate an ka ji ni kungo lakana yɔrɔ min bɛ Falanikaw fɛ yen Lala Kuyate ani Muntugula cɛ kilomɛtiri 10 bɔ ɲɔgɔn don n'i ye ani Bamako cɛ lajɛ Lala Kuyate kilomɛtiri 30 ani kɔ a ko Lala Kuyate kɛwale jugu in kɛra yen de a ko baara min fɔtɔ don a kɛra ka bɛn ni yafima b'a la janvier kalo o tile 4 ye a ko Lala Kuyate o tɛ karidon tɛmɛnen ye an kɔrɔ wa a kɛra o tile jan dere fɛ dɛ a ko Lala Kuyate a b'a dɔn kɔni min fɛ a masiba a sɛbɛkɔrɔbɔ yan na bawo Lala Kuyate a kɛra sababu ka se ka yafima b'a la lakana sabatiba maa 2 k'olu bɔnɔ o nin na n'a ka di ye a ko a coûté la vie à 2 agents maa 2 dont un lieutenant dɔ et un chauffeur a ko Lala Kuyate d'autres agents ont aussi été blessés ka fara o bɛɛ lajɛlen kan Lala Kuyate lakana sabatiba dɔw sɛbɛkɔrɔ joona ko kura Lala Kuyate wa kelen yɛrɛ bɛ o la ale bilama o ma se ka ye fɔlɔ Lala Kuyate o tunu mɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko ji ni kungo lakana a dagayɔrɔ min kɔni filɛ nin ye o labɔnna ka tasuma bila a la ne ka kɛ bugurijiya ye a ko Lala Kuyate o ka kɛwalejugu tɛmɛnen kɔfɛ maajugu ninnu kɔni labanna ka tunu ten kungo kɔnɔ kungo fantan ani bantan Lala Kuyate maa ma kɛ Ala ye ni k'o ta fan dɔn a ko Lala Kuyate kibaruya min kɔni sɔrɔ la ka kɛ ɲɔgɔn kan a ko chauffeur min kɔni don ni o fatura ko in na Lala Kuyate ale kɔni ka janaja o sanga sigira ka bɛn ni ntɛnɛndon ye Lala Kuyate a janaja kɛra Sebenikɔrɔkaw fɛ yen a ko min bɛ tali kɛ lakana sabatiba ba in na ni o ye lieutenant in ye Lala Kuyate ale ka janaja olu joya damɛ ka bɛn tarata donya in ma o tɛ bi ye wa Lala Kuyate a ko o kɔni o joya damɛ ka bɛn bi ma a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko maa kɔni ka se ka maa hakili jigin k'a fɔ tosiratɔ an ka a kalaya a ko dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ Muntugula la a ko nin ɲɔgɔn jatigɛwale kɛbaaw olu lamagalamaw bɛ deli ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen na a ko ka kama sɔrɔ kɛ Muntugula yɛrɛ yɔrɔ ye min ma a bɛ se ka fɔ Bamako dɔ bi bawo ani Bamako cɛ o de ye pɛnko kelen ani ɲɛ wawa ye a ko Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nin kɛwale in kɔni a kɛra an kɔrɔ ka bɛn ni karidon ye Fale Kulubali ale ka fɔ la Samaira an bɛ dugawu kɛ banbatɔw ye Ala ka badabada dali nɔgɔya ye minnu fana joginnen don Ala ka lafiya d'u ma Ala k'an ka jamana kisi k'a tanga hali bi an bɛ to indépendant kelen in kɔnɔ Samaira hali bi lakana ko bina kun kan i b'a ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na Bamaci tigilamaw hali bi k'u ka muɲukumaɲaka walew kɔni bɛ ka caya siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tajiw bɛ doni ka don sira minnu kan o dɔ bɛ tali kɛ Kita ani Buguni mara o kɔnɔna na i taara ye wa Lala Kuyate a ma nɔgɔ dɛ baasi tɛ n ye fasiri ta a ko an ka to hali bi kanabila kɔnɔ Abulayi Jara ale de ye fasiri kɛ a ko taji doni mobili dɔ ni o ye camion citerne dɔ ye Lala Kuyate janfajugu ninnu kɔni janfajugu kɛbaaw o ye o ka janfajugu ta ka ɲɛsin a ma dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔ Lala Kuyate a kɛra Kajanakaw fɛ yen Lala Kuyate Buguni maraboloba kɔnɔna na Lala Kuyate a ko a baaraw a ko nin kɛra o cogo la yɔrɔ min ni kɔnɔwari ani o dancɛw man jan a ko nka ka ma hakili jigin k'a fɔ nin taji doni mobili a kelen kun don bawo a kun tɛ convoi la a ko Lala Kuyate o siratigɛ la o de kɛra sababu maajugu ninnu kɔni ka se ka se sɔrɔ a ka o nɔ kɔni fɛ tuma min na o kɔni kɛlen ka kisɛw fili ka ɲɛsin a ma Lala Kuyate citerne a n'a kɛ ni a bolobaw olu ye sentigɛ fisaya ni ko wɛrɛ ye ko baw yɛrɛkunsɔgɔ o man dɔrɔn sɔrɔ la Lala Kuyate o kɛra min kɛ o kɔni taara o mako ɲɛ baw o taara o ka motow fa Lala Kuyate o sɛbɛn ko mun na Lala Kuyate o ye o bɔ ka taa ni o ye ni ka sɔrɔ ka taa o
tasuma bila mobili na la kuyate o temele kɔfɛ jatara dɔ kɔni yɛrɛ bɔlɔ sanfɛ min kɔnɔna e b'a ye k'a fɔ maaw kɔni maa caman minnu kɔni taamɛ yafama b'a la o kɔngɔ fa kosɛbɛ tajiw la fana la kuyate ka bɔ nin mobili kɔfɔlen in kɔnɔ la kuyate o fana kɛra a ko ni a ta k'a lajɛ la kuyate o yɔrɔ la wele ka da jamana ɲɛmaaw ye o ka kangari gosi ka ɲɛsin o maaw minnu mɔ bawo ka yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ nin ye kɛwale ye jugu de b'a la ka nin kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ aw fana ka ye olu nɔ na k'a fɔ aw bɛ taa kɔngɔn fa la kuyate ko o ye kɛwale min tɛ bɛn a ko la kuyate ka maa hakili jigin k'a fɔ décembre kalo ye a laban waatiw na a ko wolomasiri tabaw o kɔni yafama b'a la o ye bɔnɔ bafila ta ne ka cogo janfa jugu kɛbaliw caman kunna o yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na la kuyate yɔrɔ minnu na ni o bɛ deli o ka janfa ni k'o lamaw kɛ a ko janvier kalo tile 3 tɛmɛnen an kɔrɔ a ko la kuyate tajidon mobili dɔw kɔni ka bɔ yafama b'a la kita yan fan fɛ sebekoro ani kasaraw ni ɲɔgɔn cɛ a ko la kuyate yen fana janfa jugu kɛbaw o ye lamaw ta ka ɲɛsin an ka tajidon mobiliw ma a ko o taara bali janjugu dɔ la la kuyate min dan bɛ maa jugu ninnu fɛ o siratigɛ la wolomasiri tabaw minnu kɔni bɛ o nɔfɛ ni ko dɔ dɔn la kuyate olu ma a ko bila dagirida la dɛ olu kɔni ye kisɛ sugulo daminɛ la kuyate o labanna ka o yɛrɛ ɲini la kuyate min bɛ tali kɛ yafama b'a la an ka maaw kɔni ye se sɔrɔ o kan tajidon mobili ninnu u ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni o ka taama ye la kuyate o nɔngɔni fɛ wolomasiri tabaw olu kɔni ye lamaw daminɛ nɔngɔni fɛ kasaro ani sebekoro farala mɔrɔ la kuyate olu laminiw kɔnɔna na walasa ka se ka dɔn fɔ maa jugu ninnu o ma kɛ yɔrɔ min na ka se ka tɛgɛ da o kan n'Ala sɔnna ayiwa Samayira a tɛ tɛmɛ o kan san'an ka bɔ ka indépendant kɔnɔ la kuyate min bɛ tali kɛ échange de tirs entre les FAMA et des GAT non loin de Kɔnɔbugu Kɔnɔbugu ayiwa o kuma i se bɛ Kɔnɔbugu kan ye wa Samayira n se bɛ nka nin waati in kɔni na madala ni na se dɛ fasirikɛba Abulayi Jara a ko an ka to hali bi lakanako bunakun kan a ko Bamako ni Segu cɛ a ko Lala Kuyate n'i y'a daminɛ septembre kalo tɛmɛna ka se bi ma a ko kuma ne kuma e b'a ye k'a fɔ maa jugu ninnu u bɛ lamaga la a ko Lala Kuyate o siratigɛ la wolomasiri tabaw olu fana kɔni kɛ mɛ ka olu ka jow caya nin yɔrɔ kɔfɔlen na cogo min na maaw kɔni bɛ se ka taa ni segin k'o kɛ o hakilila tigɛlen a ko Lala Kuyate o siratigɛ la min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 5 sanba 26 o tɛ kun dɛ kunankɔrɔ Lala Kuyate a ko o tile ganfɛ a ko wolomasiri tabaw Lala Kuyate ka sɛgɛn o ka lakana sabatili baaraw ye o taara bali maa jugu ninnu dɔw Lala Kuyate minnu tun bɛ motobaw caman sanfɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni Kɔnɔbugu o man jan Lala Kuyate wolomasiri tabaw ɲɛsu o kan Lala Kuyate wolomasiri tabaw filɛ ka kisɛw ni k'o suru o kan a daminɛ na o fana tun y'o jɔ k'o ɲɛsin wolomasiri tabaw ma k'a fɔ ko olu fana na o firifiri Lala Kuyate nka o y'a ye k'a fɔ sama ani mɛnɛmɛnɛ olu tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye Lala Kuyate o laban o ye sɛntigɛ fiya ni ko wɛrɛ ye o yɛrɛkun sɔrɔ o ma nɔgɔ sɔrɔ la Lala Kuyate o filɛ ka boli ka don yafama b'a la kungokolo fantan ani banta kɔnɔ Lala Kuyate ka maa hakili jigin k'a fɔ min bɛ tali kɛ yafama b'a la wolomasiri tabaw an ye susulida o kan ka buntilida o kan Lala Kuyate o tunna ko nka min bɛ tali kɛ zantigi la fo ka se faya ma Lala Kuyate ani fɔrɔ dɔ bɛ yen ko fɔrɔ sunzan min bɛ falakɔ o dugu kɛrɛfɛ ko nin yɔrɔ kɔfɔlen ko na Lala Kuyate maaw ka janto o yɔrɔ la bawo tu de bɛ nin yɔrɔ ninnu na ko a ka ca Ala fɛ maa jugu ninnu caman bɛ daga yɔrɔ sigi yɔrɔ kɔfɔlen ninnu de la Abulayi Jara ale de y'a fasiri Samayira ka Abulayi Jara fo ka sanga ni a ka lakana kunnafoniw dili ye don o don Samayira an bɛ indicateur de renouveau taw la n'an y'o ta i b'a ye k'a fɔ kulu min sigilen don ka se ka an ka Mali kasaramakow kunbɛn ni o ye gestion des crises et catastrophes ye kuluba in kɔni u ye sigiba dɔ kɛ u y'a jira k'a fɔ k'u y'a kɔlɔsi k'a fɔ nin waati ninnu na taji maralenw ko caman bɛ ka bɔ olu la Bamakɔ faba kɔnɔ Lala Kuyate sigiba dɔ kɛra o fɛ ka bɛn yafama b'a la n'a ka di a kɛra don jumɛn de lundi le 5 janvier o ye kunu ye o kunun kɔrɔ kɛ a ko Lala Kuyate sigiba in kɛra o fɛ ka bɛn ni kunu ye an kɔrɔ a kɛra gouverneur o salle belebele dɔ kɔnɔ ko salle de délibération a ko baaraw b'o la min ka o de ye k'a daminɛ décembre tile 30 ka n'a bila janvier kalo tile 4 sanba 2026 olu jatew la a ko Lala Kuyate a ko ka sɛgɛn ni kulu kɛrɛnkɛrɛn
kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka laseliw ye i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ Lala Kuyate baara in kɔni a bonya kun t'a mɛn k'a di maa min ma o bɛ tali kɛ Ablaye Kulubali la Ablaye Kulubali o tɛ maa wɛrɛ ye koyi o de ye Bamakɔ gouverneur ba ye Lala Kuyate a ko ka fara ale kan a ko maa caman wɛrɛ bɛ kulu in kɔnɔna na a ko baara daminɛ baara la ale kɔni fɔlɔla ka sankura samɛ fɔlɔ ta ne ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ka don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u janko bɛn ani kɛlɛw ka sabatiba Maliba kɔnɔ Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ baaraw b'o la fɛn fila kan a ko Lala Kuyate u bɛ tali kɛ dala dumuniw ani hali bi tajiko Lala Kuyate olu don a ko tajiko bunakun kan Lala Kuyate jateminɛw y'a yira k'a fɔ ka daminɛ décembre tile 30 ka na bila janvier tile 4 na a ko Lala Kuyate sɔnɔgɔya dɔ kɛra dɔɔnin kɛra ka tɛmɛ waati tɛmɛn'o kan ko kura hali bi min bɛ tali kɛ tajiko o lahala la a ko bawo min bɛ tali kɛ bi a ko le stock d'essence est estimé à 9,21 millions de litres et le gasoil à 9,225 millions de litres a ko Lala Kuyate a ko essence caman kɔni ani gasoil a ko o lasɔgɔlen bɛ koyi a ko min bɛ tali kɛ a prix ko la wa hali bi station na dɔrɔmɛ ma fara o kan Lala Kuyate a ko hali bi o la kɔni olu ye datɔ don maaw ye maa kana taama fara a kan bawo taama ma fara a kan station na a ko a bɛ depuis lawale a bɛ daminɛ fa bi a bɛ o kelen na a ko Mahamadu Traoré o de ye chargé des affaires économiques ye ale kɔni a ye kɔrɔfɔ ta k'a yira k'a fɔ a sugu lahala la a ko Lala Kuyate bi min bɛ tali kɛ nɔngɔn kurun da wa olu fɛnw caman a ko olu b'a la ka sɔrɔ bi o sɔngɔn kɔrɔ la fo n'a kɛra sogo ye a ko sogo dɔɔnin kɔni fara mɛ o kan ko nka o bɛ fɛɛrɛw kan ka tigɛ jan ko cogo min na sogo sɔngɔ a bɛ se ka jigin a ko sunkalo fana ma la kan sɛnsɛn ka ɲɛsin a ma a ko Lala Kuyate olu fana bɛ fɛɛrɛw la jan ko u ka se ka fɛn caman kɔni sɔrɔ ni k'a nati k'a bila yanni sunkalo cɛ cogo min na gɛlɛya a kana jamanakɔnɔdenw sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate o siratigɛ la o kɔni o ye baaraw kuncɛ ni min ye o de ye k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate ka se ka hali bi bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka se ka bɛn ani basigi sabati sɔngɔ minnu kɔni bɛ feerefɛnw na k'o sɔngɔ fana Lala Kuyate o ka to o nɔ na cogo min na jamanakɔnɔdenw ka se ka o sago sɔrɔ IS ale ka fasi dɔ min salo ka bɔ indicateur kɔnɔ Lala Kuyate e bonya b'a la Samaïra n'an ye indicateur bila an bɛ Nouvelle Horizon ta n'an y'o ta Samaïra an bɛ taa Faliya mara kɔnɔna na n'an sera yen Faliyakaw y'a yira k'a fɔ hali bi ko min kɔni bɛ tali kɛ chinois jamanadenw na k'olu kɔni bɛ ka sanu bɔ cogo jugu la hali bi u ka commune kɔnɔna na o tɛ bɛn Lala Kuyate an ye fasiri ta min bɛ tali kɛ ɲama jumɛn do dɛ Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a ko Lala Kuyate maa min y'a fasiri o de ye Seydou Konate ye a ko Konate Mori a ye kɛlɛmikɛla su dabaji la dɛ a ko an ka taa Faliya n'an taara Faliya Lala Kuyate o bɛ Kɛɲɛba kafɔ a ko Kɛɲɛba Sɛrɛkili Lala Kuyate o dugu jukɔrɔ la o dogon tɛ maa la bawo Lala Kuyate o caman kɔni min bɛ tali kɛ sanu na o bɛ o kɔfɔ a ko o siratigɛ Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw kɔni kangari dasi ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa dama maakura minnu na mɛ an ka dugu jukɔrɔ nafɛnw ni k'o kɛ bɔfɛn ye ka sɔrɔ jɛnden tɛ o ma jamana ɲɛmaaw ye kangari dasi olu ye ni ka o kɛwale in kɔn a ko Lala Kuyate ko nka bi jamana ɲɛmaaw o lasɔmutɔ don ka yira k'a fɔ Faliya yɛrɛmarakafo kɔnɔna na a ko chinois kɔni n'a mɛn ko kura Lala Kuyate min bɛ tali kɛ ka sanu bɔ ni ka daminɛ ko kura u ka yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ se ka dan ka se fa yɔrɔ 10 bɔ ɲɔgɔn ma kama sɔrɔ kɛ jamana ɲɛmaaw ye a kɔ Lala Kuyate a ko ka se ka ne kibaruyaw ye Seydou Konate ye a yira k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ bi Faliya yɛrɛmarakafo kɔnɔna na minnu kɔni ni sanu bɔ b'a la ka daminɛ yen Kɛɲɛba Sɛrɛkili kɔnɔna na Lala Kuyate a ko nin yɔrɔ kɔfɛ ninnu a bɛ yɔrɔ min na u bɛ tali kɛ Mamba Timeta Dogofili Magalemba Bosekure Kabaya Jata fo ka se o ɲɔgɔn caman a ko nin yɔrɔ kɔfɛ na bi Lala Kuyate chinois b'a la ka u ka deliko ni ka lama ko kura a ko Lala Kuyate nin ye kɛwale min bɛ maa jɔrɔ kɛwale don min bɛ maa jɔrɔ kɔnɔna na Lala Kuyate ko baw u b'a la ka an ka kungo ni ka olu halaki ka taa a ko o nɔ kɔni fɛ sifinnakaw minnu bɛ o yɛrɛmarakafo kɔnɔna na olu kɔni bɛ o se la dɛ olu kɔni wuli bɛ ka ngara dali daminɛ o ɲɛ cogo min na o kana na an ka dugu jukɔrɔfɛnw bɔ ne ka taa an ka labɛn ka an ka kungo kolon ni k'olu halaki ko nka Lala Kuyate ka fanga fara ɲɔgɔn kan wele datɔ dɔ jamana ɲɛmaaw ye n'a sɔrɔ o tɛ a kalama a
photo filɛ o ye u ka fɛɛrɛw ta nɔngɔni fɛ jango ka se ka taa dankari ni kɛwale jugu in na dala ko te min ni a kɔrɔla ka bon a ko wula ko na o de bɛ lafu o fɛ a ko dugujukɔrɔ nafolo Mali jamana bɛ tila ka kumaniya a ma a ko o ye kɛwale min tɛ bɛn Seydou Konate ale de y'a fasiri ne min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ dala ko te e bonya b'a la Samaira ka se ka bɔ bi kunnafoni balan kɔnɔ o bɛ bɛn an bɛ soir de Bamako ta Bamako wula don n'an y'o ta hakilila Samaira kunungo an da sera nin kuma in ma yan yanni fasiriw ka sɛbɛn min bɛ tali kɛ sifinaka dɔ la n'a si bɛ sa 20 bɔ ɲɔgɔn la ale kɔni nin tora Mali ni Tunisie ka match bannen kɔfɛ o nisɔndiyaw senfɛ dɔ kɔni ale bɔnna ani na Jelibugu la Lala Kuyate a ko sibiri don janvier kalo tile 3 sama 26 a ko farafina ɲɔgɔn kunbɛba sɔɲɔndɔrɔndɔrɔnti bunakun kan Tunisie jamana kɔnɔ ba Maliba ANC baya sɔrɔ Tunisie kan 8e de finale kɔnɔ ka taa an yɛrɛ tungo quart de finale kɔnɔ fɔ Lala Kuyate a ko nka n'i ye a ta ka lajɛ a kɛra nisɔndiya ani farafoni fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa dama jamana kɔnɔden ɲuman bɛɛ lajɛlen dusukun na ko nka Lala Kuyate a labanna o nisɔndiya kɛra ka kɛ bɔnɛ ye kokura a ko n'i ye a ta ka lajɛ o nisɔndiya kɛtɔ o de filɛ ka taa bange yafuma b'a la ni bɔra kokura Jelibugu kin kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ mara kafɔ gale kɔnɔna na a ko Lala Kuyate funangɛni dɔ min bɛ yafuma b'a la bi Lala Kuyate a ka funangɛni ja la a ko san 20 bɔɲɔgɔnko a ko Lala Kuyate a tɔgɔ bɛ daminɛ M na a jamu o bɛ daminɛ K la a ko Lala Kuyate funangɛni min don a ko ni a bɔnna a ni na ka sababuya kɛ tuma min na Mali kɔni gagnena maaw de bɛ pangacu la fantan na ne bila jɛne fɛ dɔ de filɛ Lala Kuyate ka se ka bɔ a kɔfɛ de kana jaso moto la Lala Kuyate o tigila mɔgɔ moto de ye a kɛɲɛ wa maa tɛ kɛ ala ye k'a dɔn Lala Kuyate ka se ka na yafuma bɔ la funangɛni ni kɔni a tarafatɔ ka biti a ko a bi o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate fan bɛɛ kɛra joli ye o ko ni nana o ɲu a kɔrɔ k'a fɔ o bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Lala Kuyate min fɔ ye MK a ye diɲɛ to Masaramani ala ka baara la fasiri kɛba a yɛrɛ k'a fɔ a kɛra sababu ka kinigini na i kin kɔnɔ koyi ko bawo MK kun ye funangɛni ye min dɔn bɛ ni a ka timinanja ani a ka seri ye o ye jumɛn ye bamanankan na dɛ a jijalen don a cɛsirilen don ani ko min kun ka da o de ye jago ye a kun ɲɛsin bɛ o jago ma Lala Kuyate ko a fatulen nin kɛcogo la a kɛra kamanagan ye Lala Kuyate a kɛra kinikini ye a kɛra nisɔngoya dan ye Lala Kuyate kin kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bolo maa dama a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko n'a ma ɲa k'a fɔ balontan o bɛ bɛn a ka di bɛɛ lajɛlen ye an ka gagner ko n'a gagner a ka laban nin na Lala Kuyate ko a bɛ maa fari fɛ ka ko la a ko les autorités locales a ko o kɔni ye wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa dama moto bololaw maa dama o kɛmɛ ka sɔrɔ sugu kɛra moto ba bololaw minnu bɛ moto boli ka sɔrɔ faran tɛ o la u bɛ moto boli ka sɔrɔ fari tɛ ɛ la u bɛ moto boli Lala Kuyate ka nun ta siniwa yɛrɛ minnu y'a dilan olu b'a boli a sen fila ka kuma tɛ e min ye a sa Lala Kuyate ko o wele datɔ de ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma o ka a ko kɛ ni hakilisigi ye Lala Kuyate ka wele da jamana ɲɛmaaw ye kunu e ni ne an ye wele da yan a filɛ tugun ko a fɔ o ye ni Mali bɛ jouer u ka polisilakaw bɔ k'a bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate ni Mali gagnena u ka dɔ fara lakana sabatili ka kokura ka se ka maaw ni kisi Lala Kuyate maaw ye ɲɛɲinitɔ u kana taa o yɛrɛ sɔrɔ lahara Lala Kuyate ko MK a ka jɛnɛja kɛnɛ a sigira ka bɛn ni kari don ye janvier tile 4 an taara bila sɛlɛdo la sotibakaw fɛ yen ko ala ka bada nɔgɔya MK ani asamɛfure bɛɛ lajɛlen Lala Kuyate Yusufu Konate Mori ale de ye fasiri kɛ Lala Kuyate bonya b'a la Samaira halisa an b'an kan fara fasiri sɛbɛnbaaw kan k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ni Mali bɛ jouer lakana ka se ka sabati Bamakɔ n'a lamini na yaasa maa si ni kana tɔɔrɔ Mali ka gagner ni nisɔndiya senfɛ ka dugawu kɛ banbagatɔ ye ala ka badabada dali nɔgɔya Samaira k'i yɛrɛ fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan an tɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ dɔɔni na an bɛ taga an ka technicien fan fɛ min ye Tezara kun filanan ye an b'o min ka sɔrɔ ka segin ka na e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara
Mon père, an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise kelen nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye cogo jan. Tew ka te de ye. A bi san 30 bɔ. Ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den. U y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ. Wa ne b'a infuser de min han. Mɛ min bɛ yen, i hakili to a la. A bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye. Tew ka te. Sonsan bɔlen bɛ foli fɛ. Nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye. Ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ. Allah. Farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye. Ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ. Allah. Lala Kuyati. Ni ye a taga lajɛ nin y'an don tɔ ye kokura wallahi jamukan ta ko filanan kɔnɔ an kɛlen kɔfɛ yafima b'a la ka te fɔlɔ ni k'o furu kosɛbɛ te filanan n'i ye a taga lajɛ o la ka kanuba cɛman ni musoman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'u fo nin waati in na Ala ko tɛ minnu sɔgɔmɛ jabaranin na kosɛbɛ i b'a fɔ marakakɛni ɲɛna marakakɛni ayiwa i b'a dɔn wa ayi n t'o dɔn dɛ marakakɛni n bɛ marakakɛ de dɔn nka marakakɛni ayi a fɔ marakakɛni Jawara ɲɛna Ustaz Adam Nuhu Jawara ayiwa a fɔ a ye ko a ka sabali ok ko ne ko Ala ka poche giriya ko poche bɛ se ka giriya ni gabakuru ye o ye tiɲɛ ye mais ni kɔni y'a dɔn Lala Kuyati Ala ka poche giriya ayiwa o kumana gabakuru o kumana o bila yɔrɔ ye poche kɔnɔna ye wa ayi o bila yɔrɔ to yen maa min kɔni tɛ misi min yɔrɔ la o b'a dɔn ko ji filen tɛ yen hali ma se kɔni kulu sanfɛ i b'a dɔn kɔni yen fuga kɔni i b'a dɔn ko ko a ka sabali kosɛbɛ o bɛ yira ka Ustaz Adama Jawara fo yafu Côte d'Ivoire k'a fɔ Ala ka tournée baaraw kɛ hɛrɛ k'a kuncɛ hɛrɛ la ka segin ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ e bɛ mun fɛ a ka n'o d'e ma ne kɔni ne bɛ min fɔ o ka ca dɛ cɛkɛ wa ne bɛ cɛkɛ fɛ n bɛ karapu fɛ n bɛ crevette fɛ n bɛ pilakali fɛ n bɛ tentulu fɛ ne tɛ ni sɔgɔma ko ni baasi tɛ la est-ce que e yɛrɛ bɛ n ɲininka ka tila k'a fɔ ko Aminata ni sɔgɔma ko ni baasi tɛ la bi ye tarata ye dɛ ko di dɛ o ye bisimila an b'a fɔ an filɛli jamaw ye an donna san kura kɔnɔ Ala ka hɛrɛ caya ka Amina ko nɔgɔya ka garisigɛw fori k'an kisa a masibaw ma an bɛna san kura daminɛ ni ko kura fana ye awɔ les plats de chez nous tuma bɛɛ an bɛ innovation de kɛ donc mɔgɔw hakili tɛ ko min bɛ se ka kɛ les plats de chez nous an bɛ t'o kɛ ka n'o yira diɲɛma la an ye min sɔrɔ bi an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna chez nous bi an b'an balimamuso dɔ fɛ yen an bɛna kuma da ma yɛrɛ b'a présenter ne ba Inula nse somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ ne ye madame Traoré Mariam Traoré TikTok a toujours ne ye les épices Maria e-commerce an bɛna na logorabu de kɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ko ye aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ logorabu in tobi i b'ale kɛ i b'a kɛ logo ye logo min ye gere ye voilà min fara yɛrɛ ye versé i b'a kɛ ni o ye o kɔfɛ ni a accompagnement bɛ dépend ni yɛrɛ sogo de ka di ye a la ou bien jɛgɛ de ka di ye a la ou bien sɛ de ka di a la nka bi an y'an ta choisi ka kɛ sogo ye donc sogo bɛ na a kɛnɛ kan jaba bɛ k'a la tomati bɛ k'a la lɔgɔti bɛ k'a la poivron bɛ k'a la céleri bɛ k'a la i b'olu kɛ ka bɛn i yɛrɛ diyaɲɛ nafɛnw ma o kɔfɛ fana pour que ka a sankɔrɔta i bɛ Maria ka épices k'a la sisan an ka tulu an y'a kɛ pɔrɔ kɔnɔ a bilenna an bɛna logo k'a la logo in kɛ kun t'a la dɔwɛrɛ a tɛ yira fo ka taa fɔ k'a mɔna a bɛ k'a la de a ka doore k'a cɛɲa jaralakaw tɛ doore dɔw u mana taa fɔ k'an y'a fɔ ko doore bɛ k'a la o ye k'a yira k'a cɛɲi na barama kɔnɔ an b'a jɔ sisan nɔ f'a kɔ ka to ka bilen dɔɔnin o de ti filama ye a doorela cogoya min i b'a to a ɲɛ ka bilen kosɛbɛ i b'a to teliya bolo ma an kun y'an ka sogo balabala kɛ donc pour k'an ka teliya an bɛna o de kɛ tulu fana bilennen na sisan k'a jira i tɛ a tulu caya ten
musoya kɔni ye fɛɛrɛ de walasa i ka teliya n'i y'a perese i bɛ teliya o ko la Jaba ni poivron ani tamati ni tigɛlen filɛ an bɛna olu k'a la sisan ani o fana bɛ yira ni ɲɔgɔn ye. Ni logo sosi bɛ sɔn ka ja dɛ surtout logo yɛrɛ bɔlen ba de don sisan asisi ɲɛnama de ye k'a falen sisan n bɛna ji don n tun ye sogo kɔrɔ gɛrɛ min kɔnɔ sogo nɔrɔ dɔ tun b'o jukɔrɔ n ye ji k'o kɔnɔ o b'a to a bɛ fɛn n ye ji kɛ awɔ n y'o k'a la ɲɛ b'a la sisan an ka daga wulila an bɛna épices kɛnɛw k'a la n'o ye céleri poivron ani persil ni layi sini k'a kasa tigɛ awɔ an b'o dɔ k'a la an bɛ paprika dɔ k'a la épices ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ yan awɔ nin bɛɛ bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ bara ne yɛrɛ b'a bɛɛ feere donc e yɛrɛ de bɛ ninnu bɛɛ ne yɛrɛ bɛ a bɛɛ feere awɔ ni herbe de Provence an b'o k'a la ani n yɛrɛ de ne ka mélanger awɔ an b'o caya la dɔɔni bari ale ka di fɛn bɛɛ la ale kɛnɛ bɛ se ka dun i n'a fɔ i b'a kɛ dumuni fana na donc ale ye passe partout ye quoi se ka kɛ ni an ka bɛɛ de poivre ye an b'ale fɛ k'a fili fili a ɲɛfɛ hali n'a ma écraser awɔ parce que dɔw b'a fɔ k'i b'a susu n'a y'i diya i b'a susu mɛ i b'a den dama damani ta dɔrɔn san cogoyanin na i b'o ka k'a la poivre mugu ɲagami awɔ poivre kisɛ poivre bilenman ni jɛman awɔ ani finman ani jɛman ni bilenman verti bɛ k'a la mais sauf que verti kɔni tɛ nin na awɔ an bɛ kɔgɔ bɛrɛ kɛ a kana caya kojugu sisan an b'an ka logo k'a la ne yɛrɛ ɲɛ b'a ji hakɛya de i t'a ji caya quoi pour que a bɛɛ ka se ka naji sɔrɔ ka ɲa gu ka don a fɛ a bɛ mijoter dɔɔni dɔrɔn de k'a fɔ k'i b'a tobi kosɛbɛ o tɛ awɔ i b'a mijoter awɔ i b'a mijoter dɔɔni donc sisan an b'a datugu sisan nin y'a mɔnen ye an bɛna bɔ donc ale ko bɛɛ banna awɔ nin y'a ko bɛɛ banna wagati dɛ wagati mɔgɔ cunni ka dɔrɔn i bɛ se k'a i b'a kɛ ten o man ɲi commencera ka ɲɔgɔn bila dɔɔni sisan ne ba Mariam Jolie an ye a tobi ka fɛn bɛɛ kɛ sogo kɛra a la maɲɔgɔnlɔnw kɛra a la nin wagati in de ka di ne ka tɛmɛ émission bɛɛ lajɛlen kan wagati dɔ sera nɔnɔ kuma an ka taa n'ala sɔnna rip ɲɛ ou bien n'i kɔ de a filaman de dɛ n tɛ ne yɛrɛ tɛ dumuni filaman supporte dama ka tɛmɛ ko duman na n bɛna ale ni kogoya bɔ parce que n ye ta a bu bɛ dɔgɔw la nka naji dɔɔni fara a ma jara trop yɛrɛ an y'a ye dumuni jara kojugu n yɛrɛ tun t'a dɔn ko lɔgɔ bɛ se ka kɛ tantɔ ka kɛ arabu ye ja fɛn caman bɛ yen nɔ an b'a négliger mais a dundala ka di folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma ayiwa foli fɔlɔfɔlɔ n b'a si ala ma fɔlɔ wala ne y'a si ala ma bari ale de y'a to an wulila kɛnɛya la ka nin bɛɛ kɛ donc an b'an fa n'an baw fo k'an furuɲɔgɔnw fo k'an sigiɲɔgɔn n'an teriw fo ka na serifula yɛrɛ fo kosɛbɛ a bɛɛ ni cɛ ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn awa a yɛrɛ ye an ba ye min yira na bi n'o tun ye nugunaji a dundala ka di trop wa vitamine fana ba de b'a la bari fɛn minnu kɛra sisan a bɛɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yen hali ni logo o tɛ bɔ an fɛ yen mais an kɔni b'a sɔrɔ an fɛ yan nɔgɔya la k'a fɔ ko jirali ninnu ni fɛn an b'o ye mais k'a kɛ naji ye o ye ko wɛrɛ ye min ye an balimamuso n'ale ye Mariam ye Madame Traoré Mariam Traoré ale y'o yira n na bi donc an ye nin de sɔrɔ ka yira o la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
ana keri tezara ma ni ko babe o mi yonje bi ai tezara ko folo mi o de jara tellement que jabatere ma se ka je tezara ko tugu tezara ni mana do la ma yɛrɛ kan tezara mais jabate fana jo tezara ko ni n'a dia be ɲɔgɔn na madame Keita ko ni tɔgɔ ka tɔgɔ logo supu ke logo supu supu logo najima awo ayi mais e mo fɔ ko aragu wa logo ragoût de plantain ragoût de plantain nazarakana pomme de terre ragoût ya logo ragoût fana ragoût de bon jojo jaralakaw tala logo najima logo najima de ba famte sinon to ba famte mais na ma fo de jaralakaw ni fulakaw lu ta fam sa alege pomme de terre najima be cogo mina a bena fo ni logo najima di logo fana be kete lala amandi ko subenga tɔgɔ in ka o ma sogo t'a la sogo b'a la i tɛ ka sogo ye fɔlɔ dɛ sogo b'a la sogoba de b'a la sogo b'a la e k'a lajɛ ni misi sogo de ya sagasogo de sagasogo de don lala n'i y'a jateminɛ anw bɛ taa an ka maaw ma fɛ yen cɛ u bɛ sagasogo de d'a ma sagasogo de don sogo ka dɔgɔ a la dɛ sagasogo o t'a bali dɔ fana k'an wele misi kulɔlen na misi sogo fana di sisan komi bu man ca n bɛ bu ta n bɛ kolo bila lala ye o togo la o don ta n ko ale de y'o dun ale ye ɲaamɛ sogo dun yan ne b'o dun bi ta ne fana n ta kɛ bu dunni ye mais e fana ye dibi sogo dun yan dɛ e fana ye dibi sogo dun yan ni ne ye logo arabu dun dɔrɔn o bɛ ne bɔ a waati sama yɛrɛ kana perese o e b'a dun de logo arabu kɔni an bɛ taa an warakaw kama de o tɛ se ka dun cuillère la tan madame Keita awɔ k'a bɛ y'a daminɛ ne jɛra ne y'a bɛɛ ye yarɔ komi logo bɔlen don sisan n ne yɛrɛ de ye n'a bɛɛ n bɛ sɔn ka kusaya an balakaw ma kosɛbɛ parce que dɔw an caman b'a yira ni ou bien dɔw bɛ ka a don furu la ka jeni dɔw fana b'a kɛ purée ka dɔw fana b'a kɛ purée kosɛbɛ mais nin bɛna kɛ sababu ye an ka yɛlɛma taabolow yɛlɛma kosɛbɛ musoya gundo yɛrɛ ye dɔ ye ka to ka se ka dumuniw varier a dundala fana ka jan an b'an sinsin o kan kosɛbɛ donc o de b'an bila nin na ka taa ɲinini kɛ ka n'a yira an filɛbagaw la madame Keita n b'a dɔn nin min bɔlen filɛ nin ye jabaranin na nin bɛ diya musolaka caman ye parce que i y'a fɔ cogo min na musolaka caman an b'a dɔn k'a fɔ logo kɔni n'a fɔra logo dɔrɔn an b'a yira de ka sɔrɔ ka sogo jira ka k'a kan ou bien ni an b'a accompagner ni min ye mais ka logo kɛ tantɔ i b'a fɔ an bɛ pomme de terre fana dilan cogo min tan hakili la nin bɛ sɔn ka kɛ caman siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye n b'a dɔn nin bɛ diya musolaka caman ye e ko musolaka dama wa fɛn min ka di den o ka di maakɔrɔ ye mais min fɔ ye nin jɛmɛ ne yɛrɛ ye sa jango logo bɔlen san an na taa logo san k'o kɛ logo arabu ye an fana ka se k'an da la an da yɛlɛma lala dɛ ami a tɔ bɛ yen de ya a tɔ bɛ yen an bɛ fɛn fɛn yira plateau sanfɛ o ye plateau parce que a bɛɛ tɛ se ka yira donc an bɛ dɔɔnin to ni yɛrɛ ni Aminata yɛrɛ jiginna ani technicien kosɛbɛ ayiwa an fana bɛ an yɛrɛ fana bɛ t'o chiffrer o ne se bolo y'a la wa awɔ e y'i ta dun yan ka ban sa sɛnɛfɔ kɛ hakili maaya fana ye hakili ye madame Keita Aminata Traoré k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ni timinandiya i ni cɛsiri i n'i ka maaw nin ka fisa maa ma dɛ ne yɛrɛ ko ten nin bɛna ka bila i da o ka fisa i dalankolon ye dalankolon ye walayi Ami k'i fo nin kelen biriki a diyara a tɛ tɛmɛ ni k'a ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen di madame Traoré Mariam Traoré ma an bɛɛ tun ye Traoré yadɔ chauffeur Traoré dutigi Traoré cameraman Traoré tobilikɛla Traoré journaliste Traoré donc an bɛ foli lase Traoré la ka bɛɛ lajɛlen ma Mariam Traoré a n'a furu cɛ ɲuman tɔgɔ la a n'u sigiɲɔgɔnw madame Keita hakili la an tɛna sira di madame Keita ma sa sani ka sira d'a ma i b'a fɔ a ye ko a ka min fara a kan n'i ye logaragu dun ka libitɔnsara mɛn kan e t'o kɔrɔ fɔ maa madame Keita e tɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔw fɔ kuncɛ kɔrɔfɔw an bɛ foli halisa foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase an filɛbagaw ma olu min tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina ka foli lase an bɛ taa se minnu fana ma bari a ma nɔgɔn dɔɔnin parce que u b'u ka baaraw de bila k'an reçoit bonya ni karama kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma k'a f'u ɲɛna ala ka ɲina k'an ka san ye ala ka appelw caya ala ka dundalaw caya amina ayiwa ala ka n'an da fama duman ma amina
aiwa appelu ma cha haki appel na famo yede madame Geta appel ni dépôt ni orange ai imo fo e appeli eba fo ala ka message u chaya message na famo message na famo il avance pour mi avec la baou avec ni siga doro e ka bla doro ni ya bla nere ba ni ya yo doro nere kala ki wila ma siga wala ni est-ce que madame Geta ami fo ki wal mado ki barkada ka fo ni chesiri ala ila muso chesiri lendo ana safi bla ka sayra ma aka sayra o bebe wala te mone o fana kelenga ngake madame Geta ere abekai atimna gadi ula ma blasira nanga anga sankura vi ami integration ga jey na so la be on sabatlendo lala kuyati ko boiserie faruta ça me folie kera fait lala kuyati fait lala kuyati ante ulage angunye mada samaira o ka madame Keta basano odo ambe folie yera folo jamana kuntigi la mali pereda ya sheko ke fen chama dogole bana abe bora nye kene ka nyangu ya ambe folie ka chesiri la o kofe mali dina nyamo no Ousmane Sherifu madana Haidara ambe folie ka Haidara ya chesiri dogola ka chesiri kenema amba fana fo barcha ni ay mali be mi bulu be ambe duwa de bulu ori ato amato jamfa inkono anwon be duwa ke sankura ala ka ja o kofe ambi mali yiri barakala o fana fo barcha toujours ambo tonde kono ni be jekulu min kono bitla ka mali shini tigu fana fo barcha ambe shini tigu ka jekulu de konana o kofe ambe sirifula mo fana fo no kono be shiga min fo samba fla ni mo kan woro kono asimi kanga min ke folo ayo sira mina kaba barcha maliya ni ko fen sécurité de gagele anyina na kuranko yinko ko anta kuranko fo mo shi sécurité de gagele ambo min fa dro aka sécurité de tabala barcha jamana mi ijugu ita fini couleur do abi gerela ita do mamido ni jugu ni nyibe nyon fe o be fini kele na yere ta do ibna ta siram fe ni ala ni duwa ni predanga chesirite ko no mante angon ba fo ni sécurité ko no wara mali fembe no wara no ko be min foto ni sécurité ko nyana fembe nyana no ko be sugol fembe bo kono courant bo kono pétrole bo kono chene bo kono moni bo kono ngay ba kalama fengele benni becce o sécurité baliadi Sénégal tsaka Sénégal moni kala tsaka moni ke marché tsaka foike odu wo mi fenkele mi wolo ni fem bakeli e bo fenkele ta doro ko dona ba bebe ta sura kono na go be sigo jabe kele de fotoro lala kuyati akoni atakalage ya foto mena ni tema dogolenye ay boisiri faruta anga kenauka jabarani yareka ame do de kay ayre do mununge alaka omina anayara alaga sangura alaka ayre chaya alaku ga chageda wiri wa kala nyinu be sabati amina albi ola ame to sama hum kondana kosebe ay wa nambora boisiri faruta la samaira amta sewa agro business konna hakila ulu fana jem kankan bagay shirfla tele re na kadi da kurunya kliba fo ukanu bakaudu o ai ufana ka same fuli soro ka seka no la seka no makauma o sewa agro business kono ai same fuli mi soro amu nyama da ka soro ka singana alhamdulillah na to Muhammad Sirbe o be wile ko bay nye sewa agro business sara li nyama koy fuli ka folo amay sirfula de maflo ani sirfula fondateur no yanga choroba nga karamo no série Ousmane Madara Haidara amba fo dande fole muna amba fo malien bay amba fo africain bay amba fo guinéen bay fole kan nambolo amba yiri ala fe sam jole fle ala ka san herama yi ala ka san barka mai ya rabbi gelam banka ala ka gere wil ko banka ala ka jabara don kambe jamana de ma famia no be wala jugula ala ka kilma dum ko famia ko na fara jabara de to ka anga janga jamana jo ka nga nyamo fo dande folo muna ko chesiru muna nye wuli ka jomo na nye anya bala kala diruye yarabi san yara ka kuma sa heramai ka jamana de ma herai ka la ka Sénégal ma herai amesigu muna Sénégal ko sigidela sigidela yarabi Sénégal be wuli ka jo fefe la ka sabati ambe wuli ka jo chamana ka fara kro ka fara kro lunga
inshallah fo mu se ka kɛ an ka kundilanna min an ka liti min n'o ye sɛnɛko ye sɛnɛkɛla bɛ se ka kurazi sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka kurazi sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ cogo min na sɛnɛ bɛ se ka sɛnɛkɛla nafa cogo min na inshallah an b'o wuli ka jɔ la n'ala sɔnna ma an ka wuli ka jɔ a bɛna ye n'ala sɔnna ma alhamdulillah hali bi an b'a ɲini jamanadenw fɛ o ye mun ye min kɛ san 2025 la hali bi ko dɔ fara mun ye kan ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ jamanadenw bɛ wuli ka jɔ mun na jamanadenw ka danaya b'u kan u bɛ wuli ka jɔ mun na hali bi ko cɛsiri wuli ka jɔ fɛ anw jamanadenw an dɛmɛ b'u la an b'u kɔ inshallah ka ɲini jamanadenw fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɔlen bɛ bi fɔ union fait la force maa si tɛ se ka bɔ yɔrɔ la ka na an ka jamana jɔ en place la. Ayiwa tiɲɛna tezara maaw kosɛbɛ o na tila ka an ka a bɛ kɛ i y'a dɔn a fɔ Jabate ka ɲɛɲini Jabate ka ko la a fɔ Jabate a banna Lala Kuyate Samaira ni mun ye Sewa agro business ɲɛmaa ye ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mamadu Baye Sidibe Lala Kuyate ko maa si tɛ bɔ ka na an ka jamana dilan o ye tiɲɛ san 2026 kosɛbɛ kunun y'o de fɔ i yan awɔ an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ kɛ san ye n'Ala sɔnna san min na jamakɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn kanu kosɛbɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Lala Kuyate Mali jamana a sɛgɛnna wallahi an mɛna gun ɲin kan an ɲin'a cogo min Lala Kuyate an bɛ se ka bɔ yafama b'a la degun ani gɛlɛya n'Ala sɔnna a ma o la hali bi an ka sɛmɛsɛmɛ laban o ye Maliki Sise awɔ kati commerçant détaillant olu ka ɲɛmaa ye ale ye baasi tɛ an y'ale fana ka sɛmɛsɛmɛ foli sɔrɔ a sera ka min lase cakɛlaw ma an ka o ɲɛmada o don ne tɔgɔ ye Maliki Sise ne ye commerçant ka président kati commune kɔnɔna na an bɛ foli kɛ kosɛbɛ an ka kati cercle ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ani ka an ka autorités bɛɛ lajɛlen fo ka an commerçant ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo n bɛ welewele min bila u ye o ye halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka faso in minɛ an ka ɲɔgɔn manto foyi tɛ dilan ni sabali ni muɲu tɛ i ye développement fɔ i ye bɛn de fɔlɔ fɔ c'est ni mɔgɔw bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca Ala fɛ dilanni bɛ yen parce que yafama bɛ yen o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o dugu o dilan ka di o welewele de bila maliyɛn bɛɛ ye an ka ɲɔgɔn minɛ dusukun kelen na pour que réellement jamana in bɛ ko ko kɔnɔ bi n'an ye ɲɔgɔn minɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ o kɔnɔ 2025 an bɛ Ala fo kosɛbɛ a mana kɛ cogo cogo an b'an ka autorités fo ka wuli ka jɔ la parce que jamana in ye gɛlɛya dɔw dɔn n'u ka wuli ka jɔ kun tɛ a ka ca a kun bɔli ka gɛlɛya kɔnɔ u y'o mun kɛ an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara o cɛsiri kan u ka maliyɛnw wele bɛɛ k'i sigi an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ jɔrɔna fɛn o fɛn kɛ an bɛ bɔ o kɔnɔ 2026 in na an b'a ɲini Ala fɛ an ye gɛlɛya minnu ye n'o ye an bɛɛ tɔɔrɔ n'o ye maliyɛnw tɔɔrɔ kɔnɔ k'a tɔɔrɔ kɔ kan Ala kana an se o ɲɔgɔnna wɛrɛ ma tuguni 2026 in ka kɛ san ye san mun yarabi an bɛɛ bɛ kunna wolo sɔrɔ an bɛ AES mun kɔnɔ ni président yɛrɛ kun ye Asimi Goita ye a ka plan d'action minnu kun b'a bolo a sera k'u conditions rempli cogo min na an b'a ɲini 2026 halisa Ala k'olu nɔgɔya u ye parce que adamaden i bɛ ko o ko la i bɛ jamana mun kɔnɔ n'o ma lafiya i tɛ se k'a fɔ k'i lafiyara o de la an b'o de fɔ kuma bɛɛ Ala k'u fanga se Ala ka maliyɛnw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. Amina yarabi Ala k'o dugawu minɛ i m'a ye hali bi ale b'a la ka anw ye min fɔ sisan a seginna o de kan sɛgɛsi Babi ko waati sera Samaira kumajanba tɛ yen bilen ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di lamɛnbaajɛkulu ma waleɲuman dɔnna fɛn fɛn kun sigilen don ka jɛmukan sɔgɔmadon ɲɛmada an b'u fo k'u barikada k'a fɔ ninnu de sera ka fara ɲɔgɔn kan bi jɛmukan kɔnɔ ka se ka o yiriw la Jawara ko ka foli f'u ye ko ale n'a taama ɲɔgɔn bɛ Côte d'Ivoire k'u sigilen bɛ k'i lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Jawara ko ale sigilen bɛ Côte d'Ivoire mais ale ɲɛ bila sansan ne ko bɔ e m'a dɔn Ala kɔni t'a ka ko ye maraka
Samaira sabali a foli di madame Jawara ma Fatmata Dia flamso a foli da ma kene konnana ya ta se blastral baere ma ni o Fuseni Kulubali Fuseni fana fo kene konnala ya no ka fo ko ga jem kana je o jara ni ko sebe ama fu ala ga signal ni mai kana ayre ni on sore ka foli di Côte d'Ivoire ka be ma o tuko akele na Samaira kana foli di malien bela jele ma o tuko kelen fanana malien mana ke je fon fan fe ami fu to ni ani ijamuna ka fo ansera ka nunu fara nyako ko yira ula ni ala mabasike na esini rana aw ni aw am signal nyako soro ni jam kan kelen ka yano o barawere munu mana ke ka sika na unye fo nyana ya sa ka sika ni sondia soro nala ku yate mi foki walimando ka kanuba chama ani musoma ka blaje ne foka walimando maliko na ani maliko ka be fo me atowa ani ajamuna ba mano ko kuma do ko ni ki bi yibe fo ko do bi jugu chaya nala ku yate ulama blaje ne fo umu wuzi me kanya mada jem kanfe ngame so no sigi minga ode anga so bunyi mai okay e amfana nkara mo chorba fo ni siri ka wala ka shijani kena dama anaka dema ya fo bangoni jengene bula ko wala ka shijani kena doma nala ku yate alaka anyereke ko mo mayo oko wala ka fo bita nala ku tando blandi nela ma ya fo tuma mena shuna sigebe kene ka 23h30 0h30 sini 10h 11h ami non so ya ninka kura mana ala ko franchika amina rabbi amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père Nika dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jara te zara te ka te ni abi sampi sababo ni te wala men ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez-moi ou à dire moi on est des Tokate la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budje Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budunchi Allah tezara